sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na kin kɔnɔna na i ɲɛ b'a la Abidjan commune 10 de don o commune 10 kɔnɔna na kasara bonyana yɔrɔ minnu na kosɛbɛ fana an bɛ se ka fɔ a kɛra Abidjan fanba bɛɛ la parce que tiɲɛni a bonyana. Abidjan sigidatɔw i n'a fɔ Abobo, Adjamé ani ka taa se Yopougon ninnu ma sanji ka tiɲɛni kɛra yen yɔrɔw la cogo di? Abobo b'a la, Atekube b'a la, Yopougon b'a la, Adjamé b'a la, Benjerville b'a la, Cocody b'a la fana. Abidjan yɔrɔ si de tɛ min ma kasara sɔrɔ yɔrɔ si tɛ Rivera Palmeraie b'a la o bɛ Cocody mara kɔnɔna na Benjerville fana b'a la o n'a damana kin de don Adjamé ka taa Mosikoro tiɲɛni sera olu fana yɔrɔ o fana ye mais ɲɛ b'a la tam nana don min na ka taa plateau la bɔgɔmugu bɔnna yɔrɔ bɛɛ lajɛlen parce que comme baaraw bɛ kɛ u ka pont kura min filɛ ka labɛn Cocody kɔnɔna ye o fana nana kɛ ni ka yɔrɔ geren dɔɔni mɔgɔw ma parce que yiriw bɛ na yɔrɔ dɔ la ka balamini sira kan ka embouteillage kɛ Port-Bouet kɔnɔna na fana o fana a kɛra o cogoya la ten donc ka yira k'a fɔ ko Mariam sanba ni Abidjan a ma yɔrɔ si to Abidjan kɔnɔna na tiɲɛ na a ma yɔrɔ si to k'a fɔ ko kin min filɛ nin ye kɔlɔlɔ ma k'a kɔnɔna na o ma kɛ Abidjan commune si la Mariam. Kuma laban na i bɛ se ka mun wele kan di Abidjan sigida mɔgɔw ma ani ka fara Côte d'Ivoire jamanaden bɛɛ lajɛlen kan samiya kɔnɔna in na mɔgɔw bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la cogo min na walasa kasara bɛ dɔgɔya. Kuma laban na walasa kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Abidjan walima an b'a fɔ Ivoirien ma kɛrɛnkɛbɔ ma an bɛ Abidjan kɔnɔna na an b'o de dɔn kosɛbɛ parce que kasara bonyana kojugu samiya na an bɛ se ka min fɔ ɲɛ b'a la Abidjan sigiw ka gɛlɛ a sigi ka gɛlɛ cogo min na parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ siradakun na ɲamanɲamantɔ bɛ bɔn yɔrɔ min na dɔw bɛ to ka l'u jɔ ye bon ni gɛlɛya nana tuma dɔ bɛɛ b'a bila gɛlɛya de kun na a dun ni samiya sera waati min na communication bɛ kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko samiya sera aw ye yɔrɔ ninnu to yen nin bɛ se ka kɛ kasara ye bon yɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ wari d'u ma gouvernement bɛ wari d'u ma k'u ka taa ka bɔ quartier na kana kɛ kɔlɔlɔ ye a kana gɛlɛya sɔrɔ a dɔw bɛ wari minɛ o b'a dun bon o y'a fɔlɔ ye a filanan an bɛ dɔ fɔ gouvernement fana ma mun kosɔn n'i ko mɔgɔ ma taa sigi yɔrɔ dɔ la i bɛ yɔrɔ de d'a ma a bɛ taa sigi yɔrɔ min na fana parce que sew tɛ kelen ye ni sew tɛ kelen ye wajibi dɔ fɔ olu fana ko timinadiya ka yɔrɔ ɲuman di mɔgɔ ninnu ma u bɛ se ka taa yɔrɔ min u tɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ n'o tɛ n'i ko ala k'i porokoto i bɛ sigi ka da la de n'i ko ala k'i porokoto i taara i sigi sirabada la ala tɛ se k'i porokoto k'i to sirabada la mobilitigiw bɛ kasara bɛ se ka kɛ ne bɛ se ka min fɔ Ivoirien ma dɔrɔn o k'u yɛrɛ kɔlɔsi samiya na i fanga kɛra cogo cogo i tɛ se ka ji kunbɛn adamaden fanga b'i la cogo cogo i tɛ se ka ji woyo kunbɛn i tɛ se o de kama a filɛ ka mɔgɔw faga ten donc n bɛ min ɲini u fɛ ka sabali u ka taa yɔrɔ ɲumanw na ka yɔrɔ ninnu to yen yɔrɔ minnu bɛ se ka na ni kasara ye nin kosɔn météo mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko samiya nin ko ji bɛna bonya ka tɛmɛ o don nata kan bon n'o fɔra an bɛɛ jatigilen don ni san bɛna bɛɛ bɛ sigilen don k'i ɲɛ bozo k'a lajɛ